أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. آمين. الحمد لله رب العالمين. آمين. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. آمين. إياك نعبد وإياك نستعين. آمين. اهدنا الصراط المستقيم. آمين. صراط الذين أنعمت عليهم آمين. الخير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Jean Cicédou biye jumaye biye lahoroma donye ala batu ali ala nyini haramade madafo kama uko jine ni meleke ni wurdane ala yanda ale batule de kama Allahu ta'ala ko anga shun anga sali Jean Cicédou ka do nanjuna ka sali anga sali chaya kira Muhammadu ya Rasulullah ka ga ala ma sebe ika do chiba mama fanye ka fo ala rabbi shun walma ala bi sali Jean Cicédou nga ala ko ale na kan meleke nyuma be soli ke kira Muhammadu ya Rasulullah Al-Qur'an min naji kira Muhammadu ka jodi se de ka don Lailatul Qadr temena jodi se de ka don aywa kunungo jodi se de ka don anye sali minunge anye ala deli minunge anga ma minun bi malikono minun bi makan jamana na minun bi jamana warela jodi se de ka don ala deli ala de ko kanga le deli Allah e ko kangi deli Allah e ko kangi anga hina duila Allah e ko kanga dama kashi ila ala on ya dama kashi la de ala on yi deli de am mali dew on yi deli de ala ka do on jigi jamana kele de no ye mali ala ti do on ni bamanjuje ala ti do ani javanduje ala on yere chela ala ka do minye aywa majuwe ma minu ngani ya mai ulu banjela ala e de bo ulu do ka tembe beka beko e ala beko ka bi deli Allah e minye Muhammadu da ka alquran diga ka Jean Cicédou ya Allah an dama kashila ngi deli an ga jamana de chemani musuma mi mana ke gnye yororo du kulo sanve Jean Cicédou ka do hami mi bala Allah ko anga fo ede ta taka boka Allah amin ambe sungolo la Jean Cicédou ka do abini ka kunje abini ka kunje mi sali sini sali afo safurlay ite sabali mumbe sini ga sali bitangle mo kan wolo vlaiwa dunay mashu jume minye Oustaz Bare abina ne ala sona yana wuli cha abina ka kibara di motloka akanga ke kechugo mina kalo ko ka ke kechugo mina Bare na dan bloka anya nye do commission sigira onye commission sigi mi to ka commission nu na yu jashini ukaye na mu jashini ukanaye amanga mshifa Allah limana di seru na nywana ma ala mbo nyini fe ka ala kama ala mbo nyini fe minye ya Rasulullah Muhammadu ya Rasulullah baraka kama Sayyidina Ali Sayyidina Badr Sayyidina Bakar Sayyidina Usman baraka kama magane madne baraka kama Kureshu baraka kama Allah anye nya sira mingi ya sungoloina anye sarakati minumbo anye zigri minumbo anye wurdi minunge ala ni bela jele tare do ke ala de segere ngele ikado anga jamana de ananga jamana ka kishini tangake mi nye baloko nyuma ko ke Jean Cicédou ka don ambisira fe minunye ala mangishira ala kan labanye ala kan labanye ala ka islamiya jidi Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah Jabbar la ilaha illallah ikolo gelasa biye kle mugani sheki abana kaba ashhadu anna muhammadur rasulullah Allah la sharika la Allah la ilaha illallah Allah ashhadu anna muhammadur rasulullah Allah la nabiyuna anna muhammadan abduhu rasulullah Allah ikolo gelaya njirima o nam njirima jonive karamogo ba ka bo fasun ana adogoke alubari obe famana ukuye mishidima ikake selinaye konga kibita mene bebe min vle kono buku kerefe jaluka bebe o madnama kuko o mishike nai unu kadima ya ko du endura kwale netita etita bebe Jean Cicédou
Jean Sedou ala inde masasa korotale masami ni mata ka masaya dadon Jean Sedou an kan ganiya ka kele ka hakili ka kele gɛlɛya bɛ min na cɛko gɛlɛya bɛ min na musoko gɛlɛya bɛ min na baarako gɛlɛya bɛ min na Jean Sedou k'a dɔn bana de b'i nin na i tɛ bana in i t'a furakɛ cogo dɔn an ka jɛ ka hakili kɛ kelen ye an ka ɲɛsin ala ma bɛɛ k'i tɛgɛ kɔrɔta sanfɛ ne ta ye wariko ye n ta ye wariko ye dɛ bɛɛ k'i tɛgɛ kɔrɔta sanfɛ n ta ye wariko ye i ye fɛn fɛn fɔ o bɛɛ b'i bolo fɔ wari an bɛ limana de ɲini an tɛ wari ɲini wallahi kɛnɛ muso b'i bolo den b'i bolo nka wari de t'i bolo sike Jean Sedou mi ala fo min ka d'o bɛɛ ye limana ɲini limaniya ni ala y'o d'i ma o ka fisa diɲɛ nafolo bɛɛ ye ko in gɛlɛyara sa ko n'a ye ji min sini o bɛ fisaya dɛ gɛlɛya mana na cogo o cogo hɛrɛ b'a kɔfɛ lafiya b'a kɔfɛ Alahu Taala de ko n'i y'ale ɲini n'i y'ale deli n'i y'a fɔ ale Jean Sedou k'a dɔn a se b'ale de k'a yɛlɛma su ko ni dugusɛjɛ cɛ tarafatayin wulibali tarafatayin na ala man ca den ne tɛ maa tini f'an ye awuzu billahi minash shaitani rajim Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abduhu rasuluhu الله لا شريك له الله لا شريك له سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله قل فيقول الله قل فيقول الله قل فيقول الله الله أنجي إدي الله باني إدي في الله سوى تاوني على كلمة الله أنك جمنا هنا الله دواني بابانجوتي الله أنك جمنا ديكشي يا ربي بابانجو حلقي جوناتي سدو بابانجو نما minnu banedo ma minnu banjela ni ngane nyuman du la kanyeshe jamana nu banedo nu bi janfa ala ka ngane nyuma kula ala ku halaki ala ka halaki di ayi wallahi sabali de ala yelema masai ala ngani nyuma ngula iku halaki ayi de ma bane ka chango ni ni be halaki ma to tito de amaja ni ma toro ma kile mi ngani kan wa ala ka barka dola ala ka barka dola amin bismillahir rahmanir rahim amin ay ngani usri amin alhamdulillah amin la hawla wala quwwata illa billah amin adrika wala jiri amin amin alhamdulillah rabbil alamin jeka pip kaka firfan la kodon yana an ka taa yɔrɔ jan an ye wele bila karamɔgɔ ma min ye Usaz Bare min i k'a dɔn n'an bɛ dugawu k'a ye ka dugawu ɲini a fɛ sunkaloba in bɛɛ Jean Sedou k'a dɔn k'a ɲɛnamaya su ɲɛkolo gansan ka taa bila fo sugudunkuma wajuliw i k'a dɔn ka taa se zikiri dumanw ma Usaz Bare an y'a wele i n'a fɔ saliko a lengelanga ni a ko bi senna dalu jɔnjɔ jumɛn bɛ yen mun ni mun dabali tigɛlen bɛ kaloko la Usaz Bare salamu alaikum. Wa alaikum salam. Bismillah Seydou Mor Traoré kaw fo ka dugawu kaw ye ka radio lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen fo inshallah yan'o cɛ maa minnu ye dɛmɛ dɔn kɛ an ka sɔngɔlenw kɔnɔ baara la k'u fo ka dugawu k'u ye Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan inshallah donc bi juma o de kɛra kalo tile 28 ni ala ye dugu ɲumanjɛ sini sibiri ni tile binna kalo bɛ ɲini ni ala y'a kɛ ni kalo yera seli bɛ kɛ dimanche inshallah nka ni kalo ma ye sini o kuma dimanche bɛ kɛ tile 30 dafa ye o la tɛnɛ bɛ kɛ seli ye bon kalo fana na a siga de ka ca ka tɛmɛ a dafa kan rasul sallallahu alaihi wasallam ala ye sunkalo 9 ala ye o don a garisigɛ la sunkalo 9 mais a 9 bɛɛ lajɛlen na fila de kɛra 30 ye 7 bɛɛ kɛra 29 c'est pour cela kalo siga de ka ca ka tɛmɛ hali dafa yɛrɛ kan daba awɔ sini kɔni kalo bɛ ɲini Usaz yalima Mali yɛrɛ kɔnɔ diinɛ tɔnw ni silamɛ tɔnw i k'a dɔn yalima jɛkulu sigilen don a ko kama a baaraw bɛ kɛ kɛcogo jumɛn na jɛkulu sigilen don a ko kama kabiri sini tile mana bin commission mɔgɔw bɛ jɛnsɛn fan bɛɛ région kɔnɔna bɛɛ la u ka lasigilen bɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ information bɛ fara ɲɔgɔn kan ni minnu y'a ye u bɛ ɲɔgɔn informer donc u bɛ sɔrɔ ka information lase mɔgɔw ma Usaz Bare yanni ka taa an b'a fɛ k'a dɔn jakatul fitiri min n'a kuma bɛ fɔ yalima a bɛ bɔ ni kalo yera de wa yalima mɔgɔ bɛ se k'a bɔ sini kuma ɲana daba tunkara zakatul fitiri ala kira ko sallallahu alaihi wasallam ko jɔn ka sun dilonnen don san ani dugu cɛ a tɛ taa fo i ka zakatul fitiri di bon zakatul fitiri fana a tɛ k'a fɔ ko minnu dɔrɔn sunna dɛ hali ni den min wolola bi sini seli don ka zakatul fitiri bɛ bɔ o tɔgɔ bɛ don a la o tɔgɔ bɛ don a la duden bɛɛ
wa mɔgɔkɔrɔba ni denmisɛnnin ni mɔgɔkɔrɔba a bɛɛ ta ye kilo 2 de mɔgɔ kelen mɔgɔ kelen kilo 2 i bɛ se ka bɔ malo la i bɛ se ka bɔ ɲɔ la mɔgɔ kelen kilo 2 mɔgɔ n'o ka bɔli bɛ wajibi i kan i b'a bɛɛ lajɛlen ta bɔ i k'a bɔ i bɛ se ka bɔ k'an bɛ waati min komi sisan n'i y'a kɔni i bɛ se k'a bɔ nka n'i y'a bɔ seli sɔgɔma fajiri yanni mɔgɔ ka taa seli kɛnɛ na o fana ka ɲi kosɛbɛ nka i bɛ se k'a bɔ ka kɔ seli fana ɲɛ a kan ka di joli ma a bɛ di fantan bɛɛ ma a bɛ di misikina bɛɛ ma fantan bɛɛ a bɛ di fantan bɛɛ ma a bɛ di misikina bɛɛ ma wa ni fɛn t'i bolo fana ni dɔ nana ka zakatul fitiri d'i ma e yɛrɛ fana bɛ tila k'i ta ka bɔ la tuguni baasi foyi t'o la awɔ diinɛ in ka nɔgɔn a ka nɔgɔn usa diinɛ in ka nɔgɔn a fɔra an ye cogo min a ka nɔgɔn kojugu usa bare an b'a fɛ i ka dugawu kan yanni ka wuli n bɛ dugawu kɛ masa min ɲina sunkalo jira n na san wɛrɛ bi ɲɔgɔn don ala k'o jira an bɛɛ lajɛlen amin ya rabbi ka dugawu kɛ mali jamana ye ala ka basigi don a kɔnɔ amin mali kɔrɔn tilebin bani ni baba ala ka basigi don a kɔnɔ amin an ka banmɔgɔtɔ minnu fana y'an kɔ laharaso sigi la ala ka hinɛ na ala ka yafa ma amin y'an kɔ kiri min na ala ka nɔgɔya amin an bɛ taa jɛmi ma ala ka nɔgɔya amin an ye ɲɔgɔn sɔrɔ arajoso kelen min fana ala ka barika don jɛka ya rabbi ala ka bɛn sabati a kɔnɔ wassalamu alaikum warahmatullah salam wa rahmatullah tarawele ini baraji insha Allah kuma ɲɛna a faamuyara Jɔn Sisɛdu kɔrɔfɔ tɛ nin ye an farala ɲɔgɔn na sa o n'o tɛ an bɛ kalo ɲini bi dɛ ayi kana kɔrɔtɔ an na limaniya kana kɔrɔtɔ limaniya kana kɔrɔtɔ o de ka ɲi nka min da ka di kalo ɲininaw la sini u k'a ɲini u k'a ye n'o tɛ caman na muru dajalen don dɛ insha Allah Daba Tunkara naamu bolo bila k'i sɔn o ti ala kama sɔnni ye abada n bala cogo bɛ di Jɔn Sisɛdu fɛn tɛ bolo min na n'i y'o tɔnɔmi diyagoya la k'a ka fɛn bɔ a laban bi kari Jɔn Sisɛdu k'a dɔn n bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma aujourd'hui bi tile maa min y'a sɛbɛn a tɔgɔ de ko Alhaji Abe Hayidara Sirifukɛ ko a ko ɲina hiji maganda Jɔn Sisɛdu k'a dɔn a tabalen gosira sɔn kɛra bɛn kɛra kuma fɔ o fɔ bara k'a fɔ a taali n'a ta baliya la Jɔn Sisɛdu k'a dɔn wulibaliya don wulibali don sabula min ye magankaw ye u ye sɛbɛn ci silamɛ jamana bɛɛ ma ɲina hiji a bi kɛ Jɔn Sisɛdu nka a bi kɛ awangɔri caman don n'a na ka sababu kɛ banajugu min bi diɲɛ na n'o ye covid-19 ye an bi san fila bɔɲɔgɔnko bɔ Jɔn Sisɛdu k'a dɔn awa hiji a jɔra i mura yɛrɛ jɔra i k'a dɔn ayiwa min kɔni ye magankaw ye u ye mɔgɔw ladɔnniya k'a fɔ ɲina hiji a bɔlen don a bi kɛ maa caman yɛrɛ taara imura la ɲina Jɔn Sisɛdu o b'a jira k'a fɔ baaraw dafara nka u ye ngɔri don a la min na jamana o jamana n'o bɛ yen Jɔn Sisɛdu k'a dɔn u ye caman bɔ bɛɛ lajɛlen ka hiji taabaw la Mali kɔnɔ Jɔn Sisɛdu k'a dɔn maa 100 o 100 50 bɔlen don a la o de bɛna kɛ gɛlɛyaba ye sabula san o san hijiden maa 103 ni 323 u y'a jigin fo maa 600 ani maa 32 Jɔn Sisɛdu k'a dɔn o man kan dan dɛ nka hali bi n'a ka bi maa minnu bɛ hiji labɛn Mali kɔnɔ u damu don kuma in na k'a ɲɛfɔ sabula ayiwa min ye kunnafoni dulolen don sanni dugu cɛ k'a sɔrɔ kunnafoni in bɔra ka bin Magan jamana na a kun ye covid-19 de ye Jɔn Sisɛdu a ko n'i y'a ta k'a lajɛ min ye hakilinaw ye u bɛɛ n'a ka sɛgɛsɛgɛli kɛ ka jateminɛ kɛ Jɔn Sisɛdu k'a dɔn awa Magan jamana na hiji waati maa 2,000,000 ani kɔ olu de bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Magan dugukolo sanfɛ min kɔni ye san 2019 a kɛra o kɛcogo la o don ni bi cɛ maa si see ma sun Magan u y'a ɲini sa silamɛ jamanaw fɛ bɛɛ ka dɔ bɔ i ka hiji taa den la Jɔn Sisɛdu k'a dɔn a fɔlɔ u ye min fɔ maa o maa n'i ye san 60 ani san 5 sɔrɔ e nin ka bɔ hiji t'a la Jɔn Sisɛdu i k'a dɔn o y'a damata gɛlɛya ye a k'o fana k'i bɔ a la n'i ye jateminɛ kɛ maa dɔw tɔgɔ sɛbɛnnen bɛ Maganda la a ka ca san 1 san 2 ye Jɔn Sisɛdu k'a dɔn ni nin nana f'u ye a bi kɛ gɛlɛya ye o fana k'i bɔ yen Jɔn Sisɛdu k'a dɔn jamana u bɛ taa ni fankelen ye min ye awa hiji labɛnbaw ye n'o ye agences ye olu fana bɛ taa ni fankelen ye Jɔn Sisɛdu o fana man kan dan dɛ jamana de laban bɛna bɔ hiji t'a la k'a di awa privéw ma sabula n'i y'a ko ta k'a lajɛ olu ka wuli ka jɔ a n'u ka baara fanga ka bon kosɛbɛ hiji labɛnni na Jɔn Sisɛdu a ko n'i y'a ta k'a lajɛ magankaw ye min yɛrɛ wajibiya fana maa si see tu su Magan ka sɔrɔ i ma pikiri kɛ Jɔn Sisɛdu pikiri min n'o ye covid-19 ye n'o ma k'i fɛ Jɔn Sisɛdu k'a dɔn awa tile 2 walima tile 3 yanni i ka don avion kɔnɔ ka taa Magan fo k'a sɔrɔ i taara joli sɛgɛsɛgɛ kɛ min b'a jira k'a fɔ covid-19 in o t'i la Jɔn Sisɛdu k'a dɔn farafin jamanaw u y'a tiladen awa dugu minnu ka silamɛya ka bon kosɛbɛ Jɔn Sisɛdu k'a dɔn Mali ta kɔni u y'a bila 600 ani maa 32 ba 13 sigi kelen don k'o kɔnɔ n'i taara o bila fo kilancɛ la Jɔn Sisɛdu k'a dɔn a gɛlɛyara fo
k'a fɔ k'a to ten a ko duguba minnu bɛ yen n'olu ka silamɛ n'olu awɔ dugu silamɛ de ka ca jɔnni sedu k'a dɔn jama ka ca yen farafinna jamana na olu ta kɔni caman b'olu bolo jɔnni sedu k'a dɔn awɔ n'i ye farafinna ta k'a lajɛ Nigéria ani Égypte jamana jɔnni sedu k'a dɔn olu de ka bon kosɛbɛ wa olu b'a ka kunnafoni yɛrɛ di u ka dugudenw ma don o don ɔ Pakistan Inde jamana ani Bangladesh jɔnni sedu k'a dɔn olu de ka taaba ka ca diɲɛ jamana bɛɛ lajɛlen ta ye i k'a dɔn kunnafoni dira olu fana ma u b'a ka kunnafoni lase u ka jamana denw ma jɔnni sedu k'a dɔn anw ka farafin jamanaw k'a daminɛ Senegali Mauritanie Mali o n'a nɔna minnu bɛ yen jɔnni sedu i b'a ye k'a fɔ u ye yanganba ta o fana na i k'a dɔn min kɔni bɛ se k'a to ayiwa taamaden bɛ dɔgɔya ka taa Magan a ko n'i y'a ta k'a lajɛ duma o ma ni i bɛ taa Magan ɲina ni Arabu Saudiya yɛrɛ jamana den tɛ jɔnni sedu k'a dɔn nin daga sigilen don a bɛɛ lajɛlen da la a ko ɲina i mura i b'a ye k'a fɔ fɔlɔfɔlɔ u kun kɛlen bɛ ka min laada min sigi mɔɔw b'i seli misiri kɔnɔ kira ka misiri yɛrɛ dayɛlɛla walankata k'a bila bɛɛ lajɛlen ye bɛɛ lajɛlen bɛ don cogo min ka di i bɛ bɔ cogo min ka di n'o tɛ fɔlɔfɔlɔ jɔnni sedu k'a dɔn mɛtiri kelen o de tun bɛ don mɔɔw ni ɲɔgɔn cɛ o b'a jira k'a fɔ saliba kun ka dɔgɔ nka o bɔra a la kabini i mura la o bɔra a la ɔ sigi kelen don fana k'a fɔ hiji la o fana bi bɔ a la mɔɔw bɛ doroko ɲɔgɔn na ɔ n'i ye ma ɲɛ k'a bɛ doroko ɲɔgɔn na bana in dun dulonlen don jɔnni sedu fo k'a sɔrɔ i ye PCR in kɛ n ye min f'i ye kuma daminɛ na i ye joli sɛgɛsɛgɛ kɛ k'a fɔ o t'i la fo sɛbɛnfuraw de ka k'i bolo walima pikiri kɛlen don nin kun ye sɛbɛn ye an ye min zalo ka bɔ aujourd'hui kɔnɔ a ka bi bɔli la daba tungara ne bɛ n tɛgɛ don o bɛ kɛ min bɔ ni sɛbɛn ye an ko min ma observatoire kɔlɔsilikɛla Basiba n'o ye o Moriba ye nin y'a ka sɛbɛn ye Moriba ko a ko fɛn min ye maa lasɔminen o bi fara maa kekunw kan fɛn min ye bamanjuw ani fɛn min ye jamanadenw burujabaw u ye kuma langolo ani kolokalakan minnu bila fɛn min ye sɛbɛnnikɛla ye a ko kuma in kan ka minɛ ba la sɛbɛnnikɛla ko a ko terrorisiw ye binni min kɛ Sevare Bafo ani Ɲɔnɔ kan dimanche don n'o bɛnna abrikalo tile 24 ma n'a kɛra dusukasi ani faali kule y'u bolo sabula u dɛsɛra kolokoso co maa 20 bɛɛ lajɛlen b'u la minnu bɛ yen n'olu ni kɛnɛ karabara sɛbɛnnikɛla ko fɛn min ye wulikajɔ ani cɛsiri minnu kɛra an ka armée fɛ o bɛnna sababa ma sɛbɛnnikɛla ko dimi donna juguw la o tuma dimi donnen u la fɛn min kɔni ye babalikan ye u ye audio dɔ bila WhatsApp sira fɛ u bi kangarida kɛ wa u bɛna baara jugu minnu kɛ an ka jamana kɔnɔ u b'olu ɲɛfɔ k'o boloda sɛbɛnnikɛla ko a ko maa minnu bɛ yen n'u ye kumakan in fɔ u ka kuma in kan ka minɛ sɛbɛla sabula ni hakili b'a la Gao sɔrɔdasiw kun faralen bɛ ɲɔgɔn kan ka jɛkulu min sigi ko min ma Moku janvier san 2017 nin ɲɔgɔn na vocal dɔ folofolo la a ma minɛ ba la kosɛbɛ o kɔ a ma waati jan bɔ fɛn min ye mobile piégé dɔ ye k'a fa mugu ni kisɛ la dedew u nan'u dɛ ka don Moku kan kɔnɔ n'a ye u donna yɔrɔ min u sina ka mugu in bɛrɛn de bobow a bobow cɛ 60 Mali sɔrɔdasi la o bɛɛ lajɛlen de tora Allahu akbar sema maa ye dɔw kun ye jɛkulu wɛrɛ ye n'o ye maramafɛntigiw ye minnu bɛ n'olu tana ka don armée la u ko min ma Moku sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye bamanji ninnu ye n'u ye kuma min fɔ u k'ale k'a dɔn u b'a waleya dɛ o tuma fɛn min ye mobilitigi minnu bɛ yen n'u bɛ bamu k'u ka mobili la ni ko ma tubabukan na kamikaze a falen don mugujugu la n'u y'u bolo da bidon kan dɔrɔn a bi bobo olu yɛrɛ bi sa nka maa camanba de bɛ u bi sa u nɔfɛ sɛbɛnnikɛla ko a k'u y'o wale de kɛ Sevare wale min kɔni a kɛ fɛn min ye Mali armée o yɔrɔnin bɛɛ a wulila k'u nɔfɛ bɔ fɛn min ye cɛ 17 yɔrɔnin kelen u y'o da joli la o tɛmɛnen kɔfɛ fɛn min ye Bamanju u y'u nɔfɛ gwɛ waati min u nana k'u bi ba tigɛ Moti cɛ 34 fɛn min ye aviation u ye mugu fili olu kan olu tora baji la sɛbɛnnikɛla ko a ko se min sɔrɔla Mali armée fɛ o de digira Bamanju la sabula bolofara min bɛ yen n'u ko a ma Katiba Masina u ka kuma gɛlɛnfɔla dɔ bɛ yen k'a kanfɔla dɔ bɛ yen min ye vocal bila a tɔgɔ de Abu Karimi le Mozi ale de ye kuma in fɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye kuma jugu min n'a y'a fɔ dimanche ta in mugu kɔni dilen u fɛ fɛn min ye u tilen ni u kɔni ni kɛnɛ karaba maa caman bɛ u ka maaw la o minɛlen kɔfɛ a ye kuma in fɔ sɛbɛnnikɛla ko dusuma kasi baatɔ ye nin kuma in de fɔ u ye vocal in folofolo u ko i tulo ma jɔ ko Asimi Goita kɛlɛ tun ma daminɛ fɔlɔ sisan ni kɛlɛ daminɛna wa an bɛ ɲɔgɔn na fɔ fini bɔ fɔ nɛrɛ bɔ i k'i sigi n'a ye Mali fan bɛɛ an bɛ taa mankan kɛ an bɛ taa attentat kɛ u tɛ se Ala b'a n'u cɛ n ko Ala bɛ don an n'u cɛ u tɛ se bilahi lezi sɔrɔdasiw ka don an n'u cɛ o ka teli koyi Ala ka don an n'u cɛ foyi
y'a foyi ayiwa ala bi don anu cɛ baasi tɛ ala ka don anu cɛ inshallah sɛbɛnnikɛla ko a ko u ko fɛn min ye Mali fanda 4 bɛɛ lajɛlen k'u ye labɛn sabati ka ban fɛn min ye u ka mugujugu ye ani maa minnu bɛ n'o bɛn'u ka kɛlɛ kɛ n'o y'u ka jahadi kɛlɛ ye k'u labɛnnen don ko Mali fanda 4 bɛɛ lajɛlen n'u ɲa kuma sera a k'u bɛna tiɲɛni kɛ fanda 4 bɛɛ lajɛlen fɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko kuma in na a ye Asimi Goyita yɛrɛ de ta a tɔgɔ ma k'a fɔ Asimi Goyita Mali jamanakuntigi i labɛn i n'anw bɛ ɲɔgɔn na sa fɔ finibɔ fɔ nɛrɛbɔ wa an t'a dabila ko an ka se de sɔrɔ anw yɛrɛ t'a dabila an t'a dabila min yɛrɛ do wayi k'a to cɛ in tɔgɔ di ko Abu Karimi mɔsikɛ kati mɔsikɛ Jonti Seydou Katiba Masina maa o maa n'i kalannen don k'i ye kuranɛ haya dɔn tapatiya da Abi Lahabi wa taaba ma a kɛnɛ anu maanu a sɛbɛn a kunjugu kan ni cɛ in tɔgɔ ye 7 Abu Karimi ya awɔ a ta bi tiɲɛ sisan naam sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye Abu Karimi a ye nin kuma juguba in de fɔ ani nin kuma gɛlɛnba in fɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye terroriste ka kuma ye maa t'a lamɛn k'i bi baara kɛ n'a ye nka lakanabaaw kan k'a lamɛn sabula olu kan ka wuli ka jɔ ani cɛsiri bɛɛ lajɛlen kɛ dɔ ka fara kɔlɔsiw kan nka jamanadenw n'i y'a mɛn lakanabaaw bi se sɔrɔ anw jamanadenw don sabula fɛn min ye bamanji ninnu ye u bɛ an ka kungow de kɔnɔ u b'an ka sigidaw de la u b'an ka sow de kɔnɔ u bɛ forow de kɔnɔ an'u bɛ temi an'u bɛ yaala ɲɔgɔn fɛ f'i k'o de ɲɛɲini k'o ɲɛdɔn an k'o ko fɔ sɛbɛnnikɛla ko n'an m'u ko fɔ dimi min donnen b'u la ala k'an kisi fɛn min ye silamɛw ye u hakilila tigɛlen ninnu kana taa kojugu dɔ kɛ o tuma kɔlɔsi de kan ka bonya finitigilakaw fan fɛ seli bi kɛ yɔrɔ minnu na jama bi lajɛ yɔrɔ minnu na sugu kɔnɔnaw ani fɛn min ye kɛnɛ lasawaba minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ nin bɛɛ lajɛlen de kan ka jateminɛ sabula fɛn min ye Asimi Goyita ka sɔrɔsiw ye u kɛlen bɛ ka Bamanji nina baabi o tuma Bamanjiw u tɔni ban dɔ la fɛn min ye u ni ye u kɛlen bɛ k'o di ka mugujugu sugu yɛrɛ la an bɛɛ de ka sa nka olu dimi ka bɔ sɛbɛnnikɛla ko o baara de daminɛlen b'u fɛ u ko min ma kamikaze fɛn min ye finitigiw ye maa minnu fana bɛ yen n'olu bɛ laraweli kɛ polisiw gendarmew u k'u jɔgɔw falen ka u kun su olu mobili kɔnɔ dɔrɔn ka 200 wala 400 minɛ k'a fɔ aw ka tɛmɛ o ka dabila carte d'identité maa min bolo i m'a bugunatigɛ sɔrɔ o ka 1000 wala 20 sara ka tɛmɛ a maɲi o minɛ k'o don kaso la n'u sɔnna k'o kɛ baara o baara n'a kɛra Asimi ni colonel Sadio Kamara fɛ a bɛɛ lajɛlen de bi taa woyo fɛ sabula maaninfin n'o ye maa jugu ye a kelen bɛɛ mana porokoto ale kelen bɛ se ka baara bɛɛ lajɛlen tiɲɛ ala k'an kisi kunnafoni filɛ nin ye an ye min zalo ka bɔ observateur kɔnɔ kɔlɔsilikɛla Jonti Seydou i gardi polisi gendarme lafu gardi maa o maa talen bɛ yɔrɔ la k'u kɔlɔsi Jonti Seydou k'a dɔn tɛ wuli dabila sobiye feere sobiye lajɛ dabila connexion dabila kana dabila téléphone lajɛ dabila i bilalen bɛ baara min na filɛli kɛ ka se a dan na wala u ka 200 minɛ ni 400 minɛ dabila point alaba nɛgɛ kɛrɛfɛ kana mɛn koyi bi ye juma de ye an bɛ tɛmɛ n'a ye bi ye juma ye an t'atɔ don nasɔngɔ ɲini na jɛ ka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegi bɛ aw ye Dabatugara naam bala cogo bɛ di Jonti Seydou cɛfarinya mana maa min bila boli la ni m'i kɔfilɛ i laban na kɛ cɛkolon ye i bɛ kɛ jitɔ ye Jonti Seydou k'a dɔn n bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma ko cikan Jonti Seydou k'a dɔn cikan k'a fɔ faransikaw ye cikan k'a fɔ faransi faamaw ye janfanjugu ni a bɔ danganiya walejugu min b'u bolo ka ɲɛsin jamana ma a dɔnna Jonti Seydou k'a dɔn sɔmin kɛra kɔsa in na faransikaw i k'a dɔn bi baliden min kɔni ye u ka droninw ye dronin minnu bɛna kɔlɔsiliw kɛ walima kana ayiwa en juin Jonti Seydou k'a dɔn ayiwa masimafɛn minnu bi pan sanfɛ maa t'u ye Jonti Seydou i k'a dɔn Mali bɔra bɛɛ kalama Jonti Seydou k'a dɔn kangari da ka ɲɛsin faransi ɲɛmɔgɔw ma sɛbɛnnikɛla ko kɔrɔfɔ in sɔrɔla a bɔ gouvernement ka lasilikɛla la lieutenant colonel Ablaye Mayiga Jonti Seydou k'a dɔn a ye kunnafoni di faransikaw ka espionnage a tɛmɛna da kan Jonti Seydou i bɔra Mali kɔnɔ i k'a dɔn Mali faamaw ko i ka yan bila hali bi e ka duguduguma wale ani ka nin janfan
diya wale bɛ mun de nɔfɛ dɔwɛrɛ tɛ toa tiɲɛ k'o ɲɛɲini ka ɲɛsin Mali sɔrɔdasiw ma a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Yɔrɔ Seydou k'a dɔn Mali faamaw u sigilen bɛ nka min ye kɔlɔsili ani jateminɛ don ka bɔ san ani dugu cɛ don ka bɔ baji kɔnɔ don ka jɛ i k'a dɔn fiɲɛ nɔfɛ Mali sɔrɔdasiw bɛ nin bɛɛ lajɛlen kalama sabula i k'a dɔn labɛn kelen don Mali yɛrɛ fɛ fɛn o fɛn n'a bi pa sanna Yɔrɔ Seydou k'a dɔn min b'i ye ɲɛna min tɛ ye ɲɛna masimafɛnw b'a ye o de la Faransikaw ka janfamina minnu bɛ yen n'u k'a ma ko drone Yɔrɔ Seydou k'a dɔn bɛnkan ni Mali cɛ u ka drone dun bɛna mun munumunu ya a ko n'i ye ko ta k'a lajɛ Yɔrɔ Seydou k'a dɔn kabini gɛlɛya donna Mali ani Faransi ni ɲɔgɔn cɛ ni Mali kɔni y'a jira k'a fɔ an mago tɛ s'a ma bilen ɛlɛn a y'a ka minɛnkolon jɛ a ka yan bila Yɔrɔ Seydou k'a dɔn Faransi kɔni ma se k'u dara sɔrɔ a yɛrɛ la o tuma an ka dabali tigɛ an ka fɛɛrɛ tigɛ ka nkalon da Mali la min bɛ se ka to u nɛgɛ bɛ bɔ diɲɛma na mɔɔw sigilen kun don ni nin ye koyi mɔɔw b'a dɔn a gouvernement tun bɛ nin dɔn Mali sɔrɔdasiw tun bɛ nin dɔn Yɔrɔ Seydou k'a dɔn ni hakili b'a la kan min bɛ yen ni Faransi de tun bɛ kan in kɔnɔ Yɔrɔ Seydou k'a dɔn a fɔra k'u ka wala bila ka yen bila Yɔrɔ Seydou kabini u ma taa u sɔmina joona ni ka dingɛ jugu tigɛ ka bila Mali sɔrɔdasiw ɲɛ ka maa dama dɔ dakabana k'olu da k'u kantigɛ k'u su kɛ dingɛ ba kelen kɔnɔ Yɔrɔ Seydou e bɛ se ka nin faamu cogo di Mali sɔrɔdasiw yɛlɛmana don min o don kelen drone ni ka n'i pan o yɔrɔ kelen kunna u b'a dɔn ko fɛn min bɛ yen u b'a dɔn n'i y'olu kɛlen ka taa drone yaala ye u b'a dɔn ko fɛn min bɛ yen u ye fɛn min kɛ u b'o dɔn Yɔrɔ Seydou Mali sɔrɔdasiw dun nanen yanni u ka baara daminɛ u ko ninnu ye janfanduw de ye an k'u nɔ fura k'a lajɛ Yɔrɔ Seydou k'a dɔn Kayi n'a Lamini fan o fan bɛ yen u minnu n'a bɛɛ lajɛlen la sɔrɔdasiw yɛrɛ de taara bɔ dingɛ in kan k'a seni ka taa sɔrɔ adamaden su dalen don ɲɔgɔn kan nka n'i ye jateminɛ kɛ sabula dɔgɔtɔrɔw y'a ladon u y'a ye k'a fɔ su minnu bɛ yen Yɔrɔ Seydou k'a dɔn nin tɛ kununko ani bi su ye nin bɛɛ a bɛ waati jan bɔ Yɔrɔ Seydou k'a dɔn u toli cogo fɛ sɛbɛnnikɛla ko Faransikaw kɔni sina ka taa jaw ta a m'a ye Mali sɔrɔdasiw bɔra ka ayiwa civiliw defa i m'a ye an taar'u minɛ u kelen bɛ ka dingɛ bati ni ka ayiwa maanifin kantigɛ k'u bila su kɔnɔ o dingɛ kɔnɔ Yɔrɔ Seydou k'a dɔn nkalon kisɛ bilen sɛbɛnnikɛla ko Mali gouvernement ye kangari da kɛ ka diɲɛmaa ladɔnniya kunnafoni in sɔrɔla lieutenant colonel Ablaye Mayiga la a y'a ɲɛfɔ diɲɛba ye Yɔrɔ Seydou k'a dɔn nin ko min filɛ nin ye Mali sɔrɔdasiw b'a sɛgɛsɛgɛ ka taa se a dan na G5 ni jamana minnu bɛ yen minnu sɔnnen don tiɲɛ ma olu bɛ wele u ka n'a sɛgɛsɛgɛ Yɔrɔ Seydou k'a dɔn jɔnni ye nin kɛ nin kɛra kuma jumɛn a bɔra fa jumɛn jɔnni de dara k'o kantigɛ nin dingɛ in kɔnɔ a sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na n'a jaabi bɔra don o don u b'a bɛɛ lajɛlen da diɲɛmaa tulo ka kelen bɛ yen ni ngɔri bɛ don a la nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ Cika kɔnɔ a ka bi bɔli la daba Tunkara ni sɛni ma kusu mɛn a bɛ paraw mɛn n'a m'o mɛn a bɛ berekɛnɛ mɛn paraw o de y'o ye a bɛ taa nada la min tɛgɛ don ka bɔ ni sɛbɛn ye an ko min ma observateur kɔlɔsilikɛla Fasiriba n'o ye CA ye nin y'a ka sɛbɛn ye a ko a ma ɲɛ min kɔ a kɛr'o ye cakɛda min bɛ Mali kunnafoni disow ani kunnafoni di baaraw min b'a kɔlɔsi an k'o de ma haute autorité de la communication o don dalateliyala haki ɲɛmaw ani jɛkulu min bɛ baara kɛ haki la u kun ye RFI a ka kumani ani France 24 kumani Mali kɔnɔ u kun y'a ɲɔngiri ka kow jateminɛ fɛn min ye kunnafoni ye a bɔra ka bi canjalaw RFI ni France 24 fɛn min ye u gɛnna ka bɔ Mali yɛrɛ de kɔnɔ yamaruya sɛbɛn min dir'u ma Fodje Touré a y'a sɛbɛn minɛ u la k'a fara k'a fili RFI ni France 24 k'u gɛn diɲɛ bɛ wuli u tɛ kuma yan bilen fɔta naam sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye haki ye u yɛrɛ de farala ɲɔgɔn kan jɛkulu min bɛ yen n'o ye collège ye ka sigi kɛ ni k'a ta k'a lajɛ haki ani a kɔlɔsibaw a n'a baarakɛlaw ye ko bɛɛ lajɛlen jateminɛ sabula haki ye service camanba de ye bɛɛ lajɛlen y'i ka baara kɛ ni ka n'i ka rapport di a rapport dilen o tuma an ka sigi an ka ko in jateminɛ sariya bunakun kan n'o Fodje Touré yɛrɛ ale yɛrɛ ye magistrat jɔlenba ye a ye ko in ta k'a lajɛ n'i y'a mɛn considéra tubabukan na o de ye k'a fɔ sariya de bɛ fɛn min bɛ yen ni baara bi sɛmɛ o la sɛbɛnnikɛla ko fɛn min ye RFI u bolo yera fɛn min ye kojugu de la u bolo yɛrɛ de taara bɔrɔ kɔnɔ caw sabula kabi janvier kalo tile 10 RFI ni France 24 u bi kunnafoni lankolonw dili la nkalon damanda tɛgɛli k'a da Mali faamaw la u b'o baara la
sɛbɛnnikɛla ko fɛn min ye Fodje Touré a ko David Baje ni o ye RFI ka reporter dɔ ye a ye reportage dɔ kɛ marisikalo tile 13 a ye dɔ wɛrɛ kɛ marisikalo tile 15 a bɛɛ lajɛlen la a bi galo damanda de tigɛ ka da Mali armée la k'a fɔ maa dɔw fara yan fɛ dɔw fara Segu dɔw fara Niger frontière la ka fɛn min ye Wagner ko kuma u b'o fɔ u bi laban ka Mali armée jalaki o suma ko dugumajɛ fɛn min ye Faransi ka tɔn min bɛ n'u ni Américains jɔlen baw la n'u bi bi maa min kan o de y'u ka policiers u bi o de bila k'i jalaki u ko de ma Human Rights Watch o ɲɔgɔnna nkalontigɛ tɔn tɛ o yɛrɛ o nana kuma in da ni k'a sankɔrɔta kosɛbɛ rapport langolo dɔ ni k'o bɔ k'a jira k'a fɔ Mali sɔrɔdasiw k'olu de ye ko in kɛ wa u bi nin bɛɛ lajɛlen de kɛ u sigilen bɛ États-Unis ani Faransi u mana sɛbɛnnikɛla ko o rapport langolo min n'o fana bɔra RFI ni France 24 u y'o ta ka dunu ni bala fɔ Mali faamaw k'u jalasira ka malidenw bila ɲɔgɔn na fɛn min ye Fodje Touré a k'o m'u bɔ u nana laban tuguni ka ko in yɛlɛma k'a kɛ filako ye ani dɔgɔnɔko ye ka filaw lɔsu u tun bɛna filaw don fili la sɔɔni fɔ filaw ka jɛkulu yɛrɛ dɔw bɛ olu ye wulikajɔ kɛ ni ka t'u ka dusumakasi jira jamana a premier ministre la n'o ye Choguel Kokala Mayiga ye sɛbɛnnikɛla ko tile fila o kɔfɛ maa minnu taar'o kuma fɔ olu yɛrɛ labanna k'a dɔn k'a fɔ ale ni RFI ni France 24 y'u don fili la u ye conférence de presse kɛ ka yafa ɲini malidenw fɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko a kɛra kunnaja ye sabula fɛn min ye RFI ani France 24 hakilina ni kibaruya min b'u la ni jamanadenw kun ma kɔn u ma jamana faamaw ka kɔn u ma k'u datugu u laban bɛ se ka guerre civile wuli Mali la i n'a fɔ Wuranda ta kɛra cogo min sɛbɛnnikɛla ko o de kama fɛn min ye Mali gouvernement ye a nana ka na communiqué kɛ marisikalo tile 16 k'a jira k'a fɔ RFI o ye radio kolini de min kɛra sababu ye Wuranda jamana kan ka Utsu ani Tutsu bila ɲɔgɔn na maa bayirika caman de far'o la wa RFI tun b'o ɲɔgɔn na de kɔ sɛbɛnnikɛla ko fɛn min ye Wuranda faaliba min kɛra maa wɛrɛ kun t'a kɔfɛ Faransi de tun b'a kɔfɛ wa fɛn min ye Faransi masakɛ kuraw ye olu yɛrɛ labanna ka excuse n'o ye yafa ye k'o ci Wuranda faamaw ma k'a fɔ tiɲɛ na u kun nɔ don n'u ye yafa deli anw fɛ an ti yafa fo jɔ dɔ kɛnɛ kan an bi sunkalo la dɛ wallahi an ti yafa Faransi ma an ti yafa silamɛ kan ka yafa sa an bɛ sunkalo la silamɛ t'o la dɛ silamɛ t'o la an kɔni tɛ sɔn u ka to yan nka silamɛ kan ka yafa o an ti yafa an ti yafa yɛrɛ ni san bɛlɛ nɛgɛ den 7 cɛ an ti yafa ja Faransi ko i dimi m'u kɔrɔ koyi mais non petit c'est trop ils ont exagéré sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye décision ye o taara Fodje a ye bigi sigi a kan ni k'a ŋani RFI France 24 u gɛnna ka tila ka kangarida kɛ maa o maa bɛ yen ko bouquet b'i bolo satellite b'i bolo wala site b'i bolo RFI ni France 24 wala e radio i bɛ to k'u ka journal ta direct la wala i b'a ta WhatsApp kan cɛ o cɛ n'i y'a kɛ sariya b'i nɔ minɛ i bɛ taa bɔgɔ jeni ne kan mais journaliste Seydou soyons sérieux RFI ni France 24 bara kan do a tiɲɛ hadamaden malien yɛrɛ bɛ sɔn cogo di k'i sigi k'i bɛ RFI yɛrɛ lamɛn dɔw tɛ sa c'est-à-dire que hali n'u ma interdit yɛrɛ malien kan ka ni radio so fila in boycotter de on doit pas les écouter. Moi il y a 5 ans ne ti France 24 lamɛn ti RFI la mais non il y a 5 ans parce que ni ne b'a lamɛn a bɛ dusukasi justement i bɛ t'o lamɛn mun na fɛn min b'i dusu tiɲɛ i b'o lamɛn mun na sɛbɛnnikɛla ko a ko kangari fɛnɛ dara minnu bɛ n'u kati ka gɛlɛn hali n'i ye Facebook digi n'i bɔra RFI ka site kan a gani ka bɔ i kun i kana lamɛn a supprimer ka bɔ i kun awɔ sɛbɛnnikɛla ko a kunnafoni min n'o bɔra ka bin maaw kɔni kɔnɔ RFI maloyara sabula tubabukan na n'i ko min ma mankuma o de ye k'a f'u ye sariya sɔsɔ sɛbɛnnikɛla ko fɛn min ye Faransi ye RFI ani France 24 a teleso a ɲɛmaya bɛ jɛkulu min bolo u k'o de ma France Media Monde u ye Mali jaabi u k'u ma sɔn olu ma sɔn mun ma k'u ka télé ti datugu u ka radio ti datugu wa k'u bi fɛɛrɛ bɛɛ kɛ hali n'u bi bɔ duguma sira fɛ RFI ni France 24 a bi lamɛn Mali la cogo min n'u ye cɛ ye u ka na yan n'u ye cɛ ye u ka butɔn munumunu k'a bila u k'u ma sɔn ayiwa bisimila sɛbɛnnikɛla ko u ye communiqué kɛ Faransi teleso n'o ye France Media Monde ye ale de ta ye RFI ni France 24 ye u ko Mali ye baara min kɛ u k'u ma jɛn n'a ye ko Mali ye bingali de kɛ ani dantɛmɛwale sabula olu ma fɛn kɛ olu yɛrɛ ka yeta la min ye sariya sɔsɔ u ye sɛbɛnni kɛ ka ci fɛn min ye Haki ma Haki ye sɛbɛnni in kalan ka taa k'a kalan ka segin Haki ko nin tɛ kuma jɔlen ye u ye sɛbɛnni in kuru u taara bila poubelle la sɛbɛnnikɛla ko a ko u bɛna wuli ka jɔ kɛ fɛn min ye kiri 2 ye k'u bɛna wuli Mali nɔfɛ kiri 1 u b'o kɛ Mali la yan kiri 2nan u bɛ t'o kɛ Faransi a kiri 2 u bɛ Haki de kiri fɔlɔ n'u tilar'o la Mali gouvernement u bɛ tila k'o wele bɔgɔ jeni kan Faransi ko ten ayi a kuma anw kɛra
anw kɛra babuguni ye maliyɛnw tuma ko in faamu baw anw bɛ faransi bolo de i b'a fɔ ko u ka jɔ minɛlen y'an ye jagoya min fɔ k'u k'o lamɛn sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye faransi faamaw ye RFI ani France 24 u ka maa fila bɛ yen n'o y'u ka ɲɛmaw ye kelen bɛ o ye Thomas ye o ye a directeur ye maa wɛrɛ bɛ yen ko min ma Anthony Aravera ale ye responsable presse ye RFI u jɛra ka communiqué sɛbɛn ko Mali faamaw ye olu to a tiɲɛ ko nkalon dara olu la k'a fɔ ko RFI arajo mille koloni ye k'u bɛ ka jamanadenw bila ɲɔgɔn na k'a sɔrɔ u m'o baara kɛ ko kuma in k'olu tɛ diɲɛ n'o ye fiyewu na n'o kuma ye bɔgɔ jɛnnen ka Mali tribunalu la n'u bɔra yen Faransi tribunali k'u bɛ taa n'a kuma ye wa ko fɛn min ye haki ye u ye décision min ta ko décision in olu ma sɔn a ma k'a bɛ sariya sɔsɔ k'u bɛna taa Mali cour suprême na ka taa décision in attaquer ko k'a annuler RFI ni France 24 k'u bɛ kuma bi piyan u bɛ kuma sini Mali la n'u kumana yan an n'u dafara a laban y'o de ye RFI ni France n'u ko n goya ni m'u dafara i k'a fɔ ma tu bila ale m'u dafara nin tɛ kabako ye k'u gɛn ka wuli su la k'u tɛ taa bi m'u ta wa fɛn b'u bolo yan koyi nin ye gansan ye ala ni fɛn tɛ ninnu bolo yan bi ta e nakun ye ka malidenw kunnafoni anw de ko an t'i fɛ bilen n'i ko k'i tɛ taa ko f'i k'an kunnafoni diyagoya la anw yɛrɛ nɔ don dɛ minnu bɛ t'u bala ne bɛ to ka dɔw kumakan mɛn ko RFI bɛ mɔgɔw informer ayi dɔw bɛ to ka RFI wele ko Jean Wani bonjour Wani bonjour alors monsieur ne ko n ko i t'i ni ta wa i t'i ni ta i bɛ taa mun appel à l'actualité Georges Zedou ne bɛ n bolo bɔgɔ kan don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma l'indépendant sɛbɛnfura in nin y'a bolo ko siɲɛ 5,455 Georges Zedou k'a dɔn wulikajɔ bolo kan jateminɛ n'i ma ɲɛ k'a fɔ i bɛ baara kɛ jɛlenya na i bɛ baara kɛ jamanadenw ka hakilina na nin de y'a kɛcogo ye Georges Zedou k'a dɔn logement sociaux ATT-Bugu i k'a dɔn awa lisi min kun bɔra kɔsɛ in na ni gɛlɛya donna na n'a kuma cayara kosɛbɛ Georges Zedou k'a dɔn faamaw ko a ma se o ma o yɔrɔnin bɛɛ commission min jɛkulu min n'o y'a ko tila k'a laroué Georges Zedou u y'o dakolo di k'a filenkolon di ka maakuraw ta tile 45 de b'a bolo min kɔni ye wulikajɔ ni cɛsiri ni hakilina kura ye a ko ka jɛya k'a fura pep Georges Zedou k'a dɔn b'o den nɔfɛ sɛbɛnnikɛla ko min ye awaso 2,000 ani 118 ATT-Bugu so kura o de kun fɔlen bɛ Georges Zedou k'a dɔn i bɛ k'a ninnu de jɔ mais toi aussi ATT-Bugu c'est fini à longtemps tɛmɛni ye ne bɛ kuma i fɛ wa n'i ka tɛmɛni ye Georges Zedou ATT-Bugu kunun ko ATT-Bugu bi ATT-Bugu sini ATT-Bugu wa ATT-Bugu merde hali ni Asimi ye minnu jɔ ATT-Bugu ayi a bɛ ko wɛrɛ de kɛ sa ni Asimi ma ɲɛ k'a bɛ a to a da fɛn min na a bɛ ko kura de kɛ nin ye ATT-Bugu ye nin di wuli yanni diɲɛ ka wuli Asimi Bugu tɛ yen IBK Bugu tɛ yen c'est ATT-Bugu point barre à la ligne fara IBK la sa a ye nin bɛɛ jɔ mais ne ma IBK e de filɛ k'a fɔ sinon j'ai rien dit j'ai dit ATT-Bugu mais c'est le projet de IBK n ko IBK ka projet de don ala bon d'accord ok n tɛna kuma bilen a fɔ logements sociaux point ATT-Bugu Georges Zedou i k'a dɔn min ye so 2,000 ani kɔ sɛbɛnnikɛla ko a bɔ commission kura min sigira u y'a laroué k'a laroué sabula a bɔ sɔminkun kɛra fɛn min na ni mɔgɔw y'o kɛ jalakiko ye Georges Zedou k'a dɔn M5RP o maa caman dɔ a kun yera a la minisiri yɛrɛ dɔ to a kun b'a la Georges Zedou k'a dɔn o ko damanda minnu kɛra mɔgɔw ye mankan wuli o de la k'a fɔ ɲaami kɛra a la i k'a dɔn a ma kɛ kosɛbɛ ye Georges Zedou k'a dɔn sen kɔni wulikajɔ kura min bolodara lisi kura yɛrɛ bɔra koyi maa 225 o de samana ka bɔ ayiwa i k'a dɔn lisi fɔlɔ in na Georges Zedou k'a dɔn mɔgɔw kɔni y'a ye a don ni bi cɛ ma a ma kuma fɔlɔ i k'a dɔn ayiwa gɛlɛma lisi kura bɔra ne dun ma kuma mɛn yɛrɛ e m'a kuma mɛn a bɛ fɔ e ye mun na toi tu es qui je suis journaliste n'importe quoi bon c'est lui MSC des journalistes parce qu'il est au courant de l'information. Non, moi j'ai vu la liste. Mais ne m'a pas de main. Me fait quoi de fier. Attends, ne m'a pas de main. C'est un journaliste qui vient de te le dire. Non. Le journaliste d'Abatouara. Ne reflète à comment fier ça.
Il faut pas me faire parler. Joti Zedou. Ne. Semaine kala ko. Akika don abo wulika jo boloka. Minya semevura secrétaire général. Ika don mi me urbanisme kuna. Odeye ika don semevura nunu bele jele signé. Samalamadi. Akoni ye kota ka laje. Yoni se di baye ka fo minye logement sociaux atete bugu. Ninya buluda ko flana yi. Yoni se di ka do buluda ko flana mi ni gela bakundo nana. Iba do ka fo amadam nabi. Kabini tabakoro. Yoni se di ka do wulika jo ni jatemina na décision minu ndara février kalo temenu na ika do so ba fla ani kɛmɛ fila ni tari seegi kɛmɛ fila ni mugan ani duuru kɔni bɔra a la Jean Sedi ka na sigilen bɛ sa ka hakilina wɛrɛ kɔnɔ kɛnɛkɛla ko jɛkulu dɔ kun sigira min kɔni kun bɛ wuli ka jɔra logement sociaux a ma ɲɛ dɛ a ɲɛna de dɛ Jean Sedi y'a dɔn jɛ ko ko Mali kɔnɔ n'o sigira sen kan jɛkulu dɔ bɛ t'i sigi Canjara k'a fɔ ko olu bara k'o ko dilan nin kun ye sɛbɛn ye u y'an bɔ a la aw ye joli M5 kɛ toi tu es M5 ne garala M5 fa fɛ sa dɛ parce que fɛn o fɛn mana tila M5 niyɔrɔ ka ca toi tu es un saboteur tu veux saboter le M5 je ne sabote pas non tu sabotes maa 225 bɛɛ bɔra a la o bɔra a la u y'an mako sa nin kun ye sɛbɛn ye an'a musow nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ l'indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli la dama tugara ne bɛ n tɛgɛ don o bi kɛ bi bɔ ni sɛbɛn ye an ko min ma la sirène fasiriba n'o ye Abdramani Dugure ye nin y'a ka sɛbɛn ye Dugure ko min kɛcogo man ɲa o lagali cogo ti ɲɛ a ko an ka taa point G mun bɛ yen point G dɔgɔtɔrɔw diminen bɛ n'Ala ma jagɛ minisiri min bɛ n'a bɛ dɔgɔtɔrɔw ka ko kunna Jaminatu Sise a yɛrɛ bɛ taa nin ko in gɔngɔ la sabula fɛn min ye dandɛmɛ ko n kun tɛ ko la ani yɛrɛ sago kɛ o de ɲɔɲalen bɛ Mali hôpitalu kɔnɔna na point G ta ka jugu n'a bɛɛ ye sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye dɔgɔtɔrɔw ye o bɔra ni ka kunnafoni di kɛ sabula n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye bingali ani dandɛmɛko ale de bi sɛ ɲɛji bɔ dɔgɔtɔrɔw diminen bɛ fɛn min na ko ka ca nka min yɛrɛ bɛ yen n'o kɛlen bɛ k'u sɛbɛkɔrɔ tɔɔrɔ o ye dɔgɔtɔrɔ jolen dɔ bɛ yen n'o ye Fuseni Kulubali ye laboratoire don ale de bi sɛgɛsɛgɛli ani joli sɛgɛsɛgɛ kɛ n'i y'a mɛn dɔgɔtɔrɔ ye fura sɛbɛn ka banabaatɔ furakɛ laraweli de kɛra sɛbɛnnikɛla ko Fuseni Kulubali ale ye syndicat ɲɛmaa ye a ka syndicat ya baara kɔnɔ don o don min bɛ n'o ye majɛ ye baarakɛlaw bɛ lafiya cogo min maa minnu bɛ t'u furakɛ dɔgɔtɔrɔso la point G o bɛ lafiya cogo min o y'a ka kɛlɛ ye Fuseni tora o kɛlɛ la fɛn min ye hôpital directeur ye n'o ye Jali ye ale nana Fuseni wele a bɛ n'a ta i bɛ syndicat ya baara min na i b'a dabila i b'a kɛ ne ta ye n'i m'o kɛ ko fila don soit n b'i gɛn ka bɔ baara la wala n b'i mite ka bɔ point G sɛbɛnnikɛla ko Fuseni ko anw ma dɔwɛrɛ ɲini fɛn min ye baarakɛlaw ka hakɛ ye o bila o nɔ na banabaatɔw mana na hali n'u ko k'u bɛ joli sɛgɛsɛgɛ k'u ka groupe sanguin lajɛ o tɛ minɛn tɛ fura tɛ mansin bɛɛ lajɛlen tiɲɛnen bɛ hali courant bɛ tigɛ groupe tɛ wuli point G réanimation courant bɛ tigɛ yen maaninfinw na o man ɲi sɛbɛnnikɛla ko a ko kuma minnu Jaminatu bɛ mun na sa de Jaminatu donko bɛ ɲini ka ban han Jaminatu dɛsɛra nam Jaminatu dɛsɛra nam sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye o kuma minnu fɔra o de nana kɛ sababu ye fɛn min ye baarakɛlaw ye u bɛɛ lajɛlen k'a dɔn jɔn ko ala Fuseni Kulubali a bɛ tiɲɛ kan o tuma u bɛɛ lajɛlen y'u k'a kɛ kelen ye dɛmɛ bɛ se ka na cogo min sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye janfa yɛrɛ de ye k'a daminɛ ministère la ka na gouverneur la ka na gouverneur la fo kana se fɛn min ye jɛkulu wɛrɛ minnu sigilen bɛ u bɛɛ lajɛlen de kɔni donna janfa jugu in na Fuseni Kulubali ni k'a janfa docteur dɔ bɛ yen ale ye neurologue ye ale ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri ale dɔnnen bɛ kosɛbɛ ale yɛrɛ de bɔra ka kuma syndicat maaw tɔgɔ la sabula n'i y'a mɛn docteur en neurochirurgie o bɛ kodɔn sɛbɛnnikɛla ko ale de bɔra ka conférence de presse kɛ a kumana a ko wulikajɔ ani baara minnu kɛra ani janfa minnu bɛ n'olu donnen don fɛn min ye olu dɔgɔtɔrɔw ma a ko fo a ɲɛ ka ɲini joona sabula n'a ɲɛ ma ɲini a bɛ kɛ sababu ye fɛn min ye gɛlɛya caman ye ni ka na n'o ye Gida Landure ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye olu ka wulikajɔ ye an'u ka cɛsiri ye point G yɛrɛ de kɔni dɔgɔtɔrɔso a tɔ b'a to a de bolo n'o tɛ foyi tɛ sabula fɛn min ye dɔgɔtɔrɔ olu mago bɛ fɛn min na a si tɛ n'i taara ko i ka maa banana olu dɔgɔtɔrɔw bɛ fɛn fɔlɔ min ɲini o ye k'a joli dɔn n'a bɛ groupe sanguin min na ni A don ni B don wala ni O plus don wala ni O moins don k'o sɛgɛsɛgɛli kɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i taara o tɛ se ka kɛ fo n'i bɔra ka taa clinique la scanner kɛrɛfɛ tɛ
radiographie kɛrɛbɛtɛ fɛn min ye échographie o kɛrɛbɛtɛ a ko n'i y'a ta ka lajɛ a ye papier dɔ yɛgɛyɛgɛ k'o kɔrɔta a ko nin papier min filɛ nin ye a ko fɛn min ye maa min yɛrɛ bɛ yen n'o ye dɔgɔtɔrɔso ɲɛmaa ye n'o ye docteur Jali ye ale min ko fɛn bɛɛ lajɛlen bi point G nin y'a yɛrɛ ka spécialité de ye ni maa banana n'i taara a ka spécialité la ale bi analyse min k'i la o tɛ se ka kɛ f'i ka to k'a yɛrɛ ka clinique privée la o bɛ kɛ cogo di clinique bi DG bolo clinique bi directeur bolo a b'a ka adjoint bolo anw bɛ furakɛ cogo di point G directeur clinique b'a bolo directeur Goro Jal a b'a bolo a ka clinique tɔgɔ a to a ma sɛbɛn o DG ka clinique tɔgɔ clinique bɛ directeur général bolo a b'a ka adjoint bolo baara bɛ kɛ dɔgɔtɔrɔsoba la cogo di a tɛ se ka kɛ kɔni samanikɛla ko o tuma olu ye min laɲini o de ye k'a fɔ fɛn min ye point G ye n'a fɔra ko minan kasa o de ka d'u ye sabula minan o minan ye miliyɔn 1 ye u bɛ t'o facturer miliyɔn 50 wala miliyɔn 60 a ko a bɛ misali di a fɔra k'a fɔ fɛn min ye point G ye ko k'a dilan ka ɲɛ ko ka fanga don a la ko miliyari 12 fɔ miliyari 13 k'a bɛ se o de ma a ko o tɛ taa la hali y'o tila 4 ye o tɛ taa la sabula u ka dunda n'u ka yuruguyuruguta de b'o la a ko a bɛ misali di hôpital kuturu jɔli k'a équipé ka scanner bila kɔnɔ ka radio minɛnw ni fɛn bɛɛ bila kɔnɔ ani lisawalenw ani ka dɔgɔtɔrɔw ta a fɔra ko Kucala ta k'o tɛ tɛmɛ miliyari 11 kan a ko a bɛ misali di Sénégal Macky Sall ye hôpital du point G ɲɔgɔnna jɔ a ma mɛn o wari ma tɛmɛ miliyari 4 kan Mali dun hôpital kura ti jɔ dɛ ka minan san dɔrɔn ko miliyari 12 fɔ miliyari 13 a ko a bɛɛ lajɛlen ye nkalon ye o tuma olu baarakɛlaw bɛ min ɲini Fuseni Kulubali min n'u y'o bɔ jaakoya ka t'o bila gouverneur la k'o ka taa baara kɛ maa min ye laboratoire bɛ gouverneur ka bureau kɔnɔ wa a tɛ ko y'o de k'a la gouverneur kɔni na sugu ko kuma dugukolo ko kuma non bon san kelen Fuseni bɛ t'i sigi gouverneur da la don o don a n'a ka blouses a n'a ka jolitalaw foyi tɛ yira a la i ye nin danna juguya ye nin ɲɔgɔnna dɔgɔtɔrɔ joli non i ye k'a place tiɲɛ yɛrɛ la sɛbɛnnikɛla ko a ko i n'a dɔn k'a fɔ ko in kɔni lawulila tiɲɛni yɛrɛ de kama o tuma olu ye minisiri ye ɲɔgɔn ye n'o ye Jaminatu ye u y'a fɔ Jaminatu ye ko in ka ɲɛnabɔ kabi utukalo fɔ ka na se bi ma don o don kuma kura de bɛ fɔ Jaminatu fɛ ko tɛ ka ɲɛnabɔ dɔgɔtɔrɔw kɔni bolo bannen de bɛ dɛsɛ kɛlen bɛ directeur général min bɛ yen n'o kan ka minɛn san o ti minɛn san sabula n'i nana dɔrɔn fiche bɛ da i kan i bɛ taa ale ka clinique la nin ko bɛ furakɛ cogo di ko n'a ma ɲɛnabɔ o tuma olu bɛ n'u sali a tɔ bɛɛ lajɛlen la ka baara bila kɛ f'u sago ka d'u ma kunnafoni bɛ nin ye an ye min salo ka bɔ la sirani kɔnɔ a ka bi bɔli la Joati Seydou ne bɛ n bolo bɔgɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma ko aujourd'hui Joati Seydou k'a don a siɲɛ 8 na banque min n'a bɛ Mali banque bɛɛ ɲɛ a bɛ farafinna banque bɛɛ ɲɛ u k'a ma ko BDM SA Joati Seydou k'a dɔn ka dɛmɛ don ka hinɛ ta ka silamɛw sɛgɛrɛ Joati Seydou k'a dɔn ka wuli ka jɔ bolo la ka t'u sɛgɛrɛ f'u jabala la misiri 12 ninnu bɛɛ lajɛlen ye hinɛ sɔrɔ miliyɔn 13 de tilala u ni ɲɔgɔn cɛ Joati Seydou k'a dɔn BDM SA sɛbɛnnikɛla ko mɔgɔ sigilen kun don ni nin ye directeur kura min bɛ yen n'o ye Njayi ye denmisɛnnin Joati Seydou ka hakili ka di i k'a dɔn a bɛ k'ale de ye Njayi Joati Seydou sɛbɛnnikɛla ko a ko Njayi a ka wuli ka jɔ ni jateminɛ ni cɛsiri a y'a teliya Joati Seydou a y'a teliya joona dɛmɛ min ni BDM b'a kɛ san o san a kana fɔ a ko ɲina Joati Seydou k'a dɔn u ye wuli ka jɔ boloda misiri 13 i k'a dɔn k'olu sɛgɛrɛ 300 logement min ye commune 5 n'a kafo ye u ye yen sɛgɛrɛ o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na Joati Seydou u taara sɔrɔ mɔgɔw bɛ yen banque hinɛ banque ani sɛbɛ banque min ye secrétaire général ye secrétaire général Cheikh Fanta Mandi Keita Joati Seydou ale de tun bɛ jɛkulu in ɲɛma kuma min awa ani kadiriw Joati Seydou k'a dɔn ka taa se fenêtres ma u bɛɛ lajɛlen dafalen kɛnɛ kan anw ma anw kɔfɛ maaw ma ko fenêtres awɔ kadiri ni fenêtres kɔni Joati Seydou sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn min kɔni ye awɔ bosoli ye u nan'o ta k'o bolo da i k'a dɔn ayiwa min ye ɲɛmaabulo ye u y'an ji k'a magɛn ka Alakira magɛn Joati Seydou k'a dɔn ayiwa min ye valeur ye a bɛ 80 valeur bɔ sabula min ye ayiwa malo ye Joati Seydou k'a dɔn ka taa se sukoro ma ani tulu ani warijɛ Joati Seydou k'a dɔn ani misi kelen sɛbɛnnikɛla ko ka tila ka 30 warijɛ d'a kan o y'a nasɔngɔ ye
sɛbɛnnikɛla ko maa tɛ nin kɛ silamɛ ko a nisɔn tɛ ja silamɛ dun nisɔn mana ja a sara bɛɛ ala de bolo jɔnni sodi k'a dun u ma dɔn u ma koyi u ye munumunu salo kɛ i k'a dɔn bɔkɔfɛlɛ n'a ye kosɛbɛ sabula misiri 12 u ka dɛmɛ sera nin bɛɛ lajɛlen la jɔnni sodi k'a dɔn ayiwa min kɔni ye ayiwa ɲɛmaa ye ɲɛmaa y'a jira k'a fɔ n'o ye secrétaire général ye a y'a jira k'a fɔ misiri fɔn fɔn n'u tɛmɛna ye i k'a dɔn u nana fɛn kelen de ɲini u fɛ u ka dugawu kɛ Mali ye ka dugawu kɛ Bedamu ye jɔnni sodi k'a dɔn Bedamu ka dugawu ko jɔnni sodi a ma se u ka kɛ sabula a ka sɛnɛyɛlɛ sabatira dugawu bɛɛ lajɛlen minɛna a ko n'i ye bangi in da k'a lajɛ jɔnni sodi k'a dɔn kabini kununko ka n'a bila bi la ɲɛmaa minnu dɛmɛna ka da ɲɔgɔn kan k'a daminɛ Ablayi Dafe la ka na se Njayi ma an bɛ donni minɛ ko bi bangi ka sɛnɛyɛlɛ kɔni maa t'o fɔ maa ye sabula kamalennin min bɛ yen n'u k'a ma ko Njayi jɔnni sodi k'a dɔn a ye baara in daminɛ kabini i k'a dɔn a bɛ sɛbɛnfura dama lajɛ fo ka na se directeur ma kala kɔni tɛ wari dɔnni kɔni tɛ n'a tisora ni Ala ma jan kɛ 2000 bɛ bɔ a dun a ti saraka bɔ o tɛ nkalon ye n bala cogo bɛ di Joasi Seydou ne bɛ n bolo buwa ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma aujourd'hui bi tile jɔnni sodi k'a dɔn ayiwa sɛbɛnni kɛba AB Haidara jɔnni sodi i k'a dɔn kule k'a bɔlen bɛ radio Mali la ORTM ORTM ɲɛma jɔnni sodi k'a dɔn a y'i bolo fa k'a sɛbɛkɔrɔto ka kangari da kɛ jɔnni sodi k'a dɔn gorobaraw ani ale yɛrɛ cɛ o cɛ mana minɛ i ɲi bɛ kari ka bɔ i da kɔnɔ ngami Eric ti tulonkɛ dɛ Alassane Eric non il veut le bon travail a ti ŋɛɲɛman fɔ dɛ il a raison a ti ŋɛɲɛman fɔ nka n'a y'i sɔrɔ i bɛ bɔ fenêtre fɛ ale kɔni kɔrɔ ça va ne ko Eric i ka saba in jara i tɛ mugan di maa ma ça c'est quoi o kelen i tɛ wari di Joasi Seydou min ye ORTM directeur général i k'a dɔn a ye wulikajɔ bolo da min ye a ka danga ye o ye kunnafoni di kɛ Duwako furanjɛ in na min ye ORTM baarakɛla maa 15 Joasi Seydou k'a dɔn u bɛ ne ka kalo bɔ u tɛ taa baarakɛyɔrɔ la u tɛ baara kɛ Joasi Seydou k'a dɔn maa yɛrɛ t'u kibaru mɛn nin bɛ se ka kɛ cogo di foroba ca Joasi Seydou k'a dɔn bɛɛ lajɛlen ni i jɔyɔrɔ don jango ayiwa ORTM a ko journaliste b'a la réalisateur ingénieur, informaticien, contrôleur, contrôleur d'information, opérateur ou ani secrétaire ou hali chauffeur ou yɛrɛ bɛ suba la. Maa 15 u tununa ka bɔ ayiwa baarayɔrɔ la u tɛna Joasi Seydou k'a dɔn maa t'u kibaru mɛn kangari dara ala kangari dara Joasi Seydou k'a dɔn nin kalo tile 25 o ye don jumɛn ye de ntɛnɛn tɛmɛnen Ndena de tɛ kalo tile Okundo Ndena kun ye le 25 ye le 25 avril Joasi Seydou k'a dɔn 7h30 Eric ko cɛ o cɛ n'i ma sɔrɔ i k'a dɔn baarakɛyɔrɔ la nin maa 15 la i ni min ka kan ɲangini min ka kan o bɛ da i kan k'i gwɛ sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn wulikajɔ ni jateminɛ bolo kan radio Mali kuma bɛɛ ye nin ye dɔw bɛ se ka coolo ten Joasi Seydou k'a dɔn u bɛ coolo u t'u ta yɔrɔ fɔ ɲɛmaaw t'u ta yɔrɔ dɔn n'a dun kɛra k'a fɔ ayiwa bi ɲɔgɔndaba de bɛ sen na i k'a dɔn télévision ko ni radio ko ɲɔgɔnda de bɛ yen Joasi Seydou n'a kɛra k'a fɔ ayiwa min ye soba yɛrɛ ye maa dɔw bɛ yen olu t'i ye u jɔyɔrɔ la u tɛ baara kɛ a bɛ baara caya mɔgɔw ma Joasi Seydou k'a dɔn jamana dun sariya bolo a jɛlen don i k'a dɔn baarakɛbaliya i ni dɛmɛ man kan i ni sɔrɔ man kan Eric kɔni y'a jira k'a fɔ nin ko in a daminɛna Joasi Seydou k'a dɔn radio Mali cakɛda min don bɛɛ lajɛlen kan k'i jɔyɔrɔ fa sabula faso ta don a ko wulikajɔ ni jateminɛ bolo kan fara ɲɔgɔn kan de bɛ kɛ sababu ye baara ɲuman ka kɛ radio Mali i k'a dɔn toit bɛ ɲini ka bɔ a la Joasi Seydou ni ninnu nana fara ɲɔgɔn kan baarakɛbaliya a bɛ dɔ fara ko kan ko gɛlɛya kan Eric dun tile la a ka d'a ye Joasi Seydou k'a dɔn radio Mali ka tɛmɛ diɲɛ radio so bɛɛ kan a ka fisa Mali télé bɛɛ ye wa foyi t'a kɛ cɛsiri ani cɛw ni musow olu k'u bolo di ɲɔgɔn ma sisan kɔni baara daminɛna e ko cɛnin tɔgɔ ye di Ala kadɔ jamuni bɛ min na tan sa Kojo Amadu Kojo le playboy k'a kɛra yɔrɔ jumɛn chaîne 2 ou bien chaîne 2 ale de kɛra directeur ye ayi TM2 awɔ téléso filanan ye ale de kɛra directeur ye Jibi bara ka fɛn dɔ fɔ awɔ téléso filanan ye ORTM 2 a kɛra directeur ye ɲɛmaa ye don dɔ la playboy don dɔ la ne bɛ n ka mobili kɔnɔ yarɔ a bɛ se tubabukan na a kalanlen don dɛ a ka animation ka di a b'a la ten ko non ko la chaîne 2 est la main des bandes FM au Mali tous les autres c'est des calebasses vides a y'o fɔ a ko chaîne 2 ko c'est la meilleure
Sur la Bande FM. Ko toutes les autres radios. Ko Bande FM na Bande FM. Bande FM. Chaîne 2 quoi. Ko sinon ko les autres. Non to ko na ko to be ko c'est le Calibas vide. C'est le Calibas vide. Ne bara ka lame. Ne fere mi no robe. Kijo. Kenjo a klala émission ne a wele. Ngo bon ngo ndo iko sa ko on de Calibas vide. Neni si solo ni ani maru dumiya on gon de foi la ani arbrazaki menda ngolo fogo na ayere yalla muno ko kora o ko te ngo an kudu ikama an nema wani ngoro ibeni sakasara ko jogo ni abi sakasa amania ay sakasara ay worbo no da muda to ego ni mu yese benye atake salibu zanu dafi la sami ka foko an ga revue ko te ba théâtraliser oyo fo ajara de alaba nana ya o anana ya fadelia ana balo sebeta ne ko sha fota ko ni wo ay ya fadeli wandi to e ta fo si solo e comme on nye côté ba ko le kelo mais baro min ngadi wertem na ni dona sisa iba soro wertemu télé bala de mais beka radio bi jega fola mais c'est normal oui jega fokano c'est très normal il nous aime oui non nyengo te vraiment nous ya do radio libre mi se paramina ubi kanu ubi bonya wani dona wertemu dafe depuis dala uba fa Seydou Fled da baka kala ne ubi 16 fo directeur bon ça c'est barake nyanya la faut mandi ko bo Ibolodo au Carrefour non ça c'est très bien eble Dosi se no pone ben bolodo. Ay nabi ndega do. Akuma mungera. Awado. Mais ça c'est quoi ça? Ibala ko ali bi. Ay meka ngamna onde gini. Daba to kana nabi ndega do. Ni woni sebenye ango mima indépendant. Fasiriba no ye Mahamadou Fofana ye ne ya ka sebenye. Mahamadou ko ako niya me jamana wari buruna wala jamana wari mene chugo juguyara. Mahamunu be nolu kanga keleke jamana kan nafa ode contrôleur financier wari koloshi baw. Sebeni gala ko ako niya takalaje fe minye Moïse Dambélé inspecteur des finances. Apmana ako niya takalaje Mahamunu be nolu bi koloshili la DFM ani chakeda pmabaw la ukomi ma délégué contrôle financier nolu yu bolo jigi be jamana wagande kwa bi langolo nya kile kelembe Sebeni gala ko akoni ya takalaje femme direction nationale contrôle financier o ye service ye min goni nanu be ministère de l'économie et des finances bolo sharia wu olubo dangania kabi 1959 sebeni gala ko akoni ya takalaje uka bara te dore ka kolojilike nafolo munu nolu bi bo nafolo bota hake ka berebe nafolo mana bo akanga do bara munu dafe akado dafe bidije na votera akechugo nyuma majega ni fiye munun bala ka olu sɛgɛsɛgɛ fɛn min ye nafolo kɛrɛnkɛrɛnnen u ko min ma fonds spéciaux a kan ka kɛ baara minnu ye a n'a bɔcogo ni k'a bɛɛ lajɛlen kɔlɔsi sɛbɛnnikɛla ko n'i ye jamana wari dun suyalen a suyali a n'a binkani cayalen contrôleur financier olu de y'u bolo jigin n'o tɛ n'olu sɔnna bɛɛ k'u tile wari foyi ti bɔ jamana trésor kɔnɔ n'olu ma yamaruya di sɛbɛnnikɛla ko fɛn min ye Moïse Dambélé ye a ka kuma filɛ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye olu ka cakɛda ye a ka wuli ka jɔ n'a ka cɛsiri ka bon kosɛbɛ wa olu yɛrɛ de bi maa kɛrɛnkɛrɛnnen ji ka taa bila ministère bɛɛ la DFM bɛɛ lajɛlen kɛrɛfɛ u ka kɔlɔsili o de bi kɛ sababu ye fɛn min ye Mali dɛmɛbaw ye olu bi se ka da jamana la sabula u b'a dɔn k'a fɔ ni sɛgɛsɛgɛli ani kɔlɔsili daminɛna fɛn min ye contrôleur financier ye u ye baara kɛ fɔ ka taa gun k'a s'a dan na sɛbɛnnikɛla ko a ko n'olu sunada tile kelen fɛn min ye zonba kulew ye u bi Mali trésor wari bɛɛ lajɛlen ta tile kelen k'a ban wa u ti siran dɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye danganiya dɔw ye olu sigilen bɛ wari bɔcogo la an ka jamana kɔnɔ décretw bɛ décret numéro 10/681 PRM décembre kalo tile 30 san 2010 décret wɛrɛ bɛ décret numéro 2011 4795 min dara novembre kalo tile 26 san 2011 nin bɛɛ lajɛlen b'a ɲɛfɔ baaraw kan ka tɛmɛ sira minnu fɛ wari bɛ wari la n'a sera miliyɔn dama a tɛ se ka bɔ bilen fiyewu fo kɔlɔsili de ka bonya kan fo kɔlɔsili de ka bonya kan ani jateminɛ ka kɛ wa n'a sugubulo bi di a n'a minɛn bɛna a bɛɛ lajɛlen de bi kɛ contrôleur financier ɲɛna a b'i bolo da minɛn kan k'a lajɛ qualité min bɔra ani nafolo min bɔra yala a donna la wa a ma don a la a b'o kɔlɔsili kɛ a ti PV signé nka fɛn min kɔni ye procès verbal ye o copie bi d'a ma sɛbɛnnikɛla ko contrôleur financier u jɔyɔrɔba de bɛ jamana a nafolo minɛ cogo ɲuman na o tuma
malikura min n'a fɔlen bɛ wuli ka jɔ ani baara min n'o dalen bɛ jamana kuntigi fɛ n'o ye Asimi Goita ye k'a fɔ jamana nafolo ka minɛ ka ɲɛ ni contrôleur financier o n'u farala ɲɔgɔn kan ka hakilina kɛ kelen ye bɛɛ lajɛlen ka nafolo minɛ cogo kɔlɔsi ni k'a bisi o bi kɛ sababu ye fɛn min ye jamana nafolo ye ni ka minɛ. Tu as fait ton test? De quoi? De Covid? Corona? Et pourquoi tu me poses cette question? E ka nin mura gɛlɛn ye ne ma da la n'a t'i la o. Covid? Tu sais quand on minɛ ça? Non mais fais le test. Non. Fais le vaccin. Non, arrête. Hein? Arrête. N'i ka test kɛ ou bien vaccin, c'est mieux. Farna ça. Malien, Covid bi malien minɛ cogo di? Ayiwa. A banna. Sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye contrôleur ye n'u ye rejet kɛ dossier la o fana n'a kɔrɔ de bɛ ɲɔgɔn na o mana biguruji kɛ k'i ka dossier ŋani ka rejet k'a la o n'a kɔrɔ bɛ ɲɔgɔn na n'u ye yamaruya di fana o n'a kɔrɔ bɛ ɲɔgɔn na nka an bɛ don min na ko bi dossier caman bɛ yen minnu bɛ yen n'a cakɛdaw bi contrôleur financier kɔ la fɔ ni ka taa wari labɔ jamana wagade kɔnɔ olu dɔw bɛ yen vérificateur général ani kiiri de kan ka wuli olu nɔfɛ n'o baaraw cayara o bi kɛ sababu ye jamana nafolo suɲɛli a n'a dunko juguya fo bɛ se ka siri a dan na cogoya min na kunnafoni filɛ nin ye an ye min zalo ka bɔ indépendant kɔnɔ Mahamadu Fofana ale y'a fasiri. Jɔnsi Seydou i bolo don yanni n bolo don ORTM na n ma ɲinɛ ka nin f'i ye de dɔnni u ka technicien de don wa an ma dɔn chauffeur ko ATT i b'a dɔn kamalen jamajaba in ATT ale ka non ale ka puissance de frappe ma ɲi dɛ a ka communiqué final ko o ma nɔgɔ dɛ ATT n ma dɔn technicien de don wa ou bien chauffeur don je ne sais pas c'est un bon ami an mana taa faamaso la n ko hali jɛnajɛkɛyɔrɔ la ni ko bi ne ka bɔ a bɛ se ka ko c'est l'ORTM ne ko ATT c'est ORTM mun kɛra a bɛ saloli min kɛ ATT ma ɲi dɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ ko c'est l'ORTM a bɛ se ka munumunu ka n'i jɔ faamaw kɛrɛfɛ ten ko c'est l'ORTM ne ko si c'est l'ORTM o kɔrɔ de k'i ka dɔ di ATT hali ni sudo yɔrɔ don a bɛ se ka yɛlɛ ten a b'a ko c'est l'ORTM ne ko fara na sa ko ORTM ko kɛra anw privé o ka saloli kɛ ORTM fana ka saloli kɛ kuma mun kɛra i bolo don a ma nɔgɔ koyi a b'a sɔrɔ dɛ ala n teri dumanba wa jɛmukan in a tɛ tɛmɛ a kan abada Jɔnsi Seydou ne bɛ n bolo bɔgɔ kan don n bɛ bɔ ni n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma la sirène Jɔnsi Seydou nin ye kumaba ye sabula min ye Konate Samba Konate a ka nin kuma in i k'a dɔn wulibali don Jɔnsi Seydou i k'a dɔn duba sigi a ko duba sigi bilama Jɔnsi Seydou i k'a dɔn ko caman yɛlɛmana i k'a dɔn an ka sigi duba kɔnɔ ka kɛ kelen ye Jɔnsi Seydou i k'a dɔn awa buramuso ni burankɛ balolen bɛ Jɔnsi Seydou i k'a dɔn a sigi gɛlɛyara bi fo k'a fɔ k'a to ten wa a koyara dalu jumɛn in nana n'a ye Jɔnsi Seydou a kan ka dabila wa yalima a kan ka kɛ a ko duba sigi Jɔnsi Seydou i k'a dɔn i mana muso furu muso denmisɛnnin ma o nani awa duba kɔnɔ a buramuso bɛ yen burankɛ bɛ yen Jɔnsi Seydou i k'a dɔn a kɔlɔsira k'a fɔ hakaja min ye gwɛlɛya caman de bɛ yen gwɛlɛya in dun bɛ sɔrɔ min na Jɔnsi Seydou i k'a dɔn awa muso caman bɛ furu o ka lamɔ i b'a sɔrɔ a ma dafa k'a sɔrɔ ni cɛ y'i furu ka na n'a y'a ka so a ba y'i ba de a fa y'i fa ye Jɔnsi Seydou i k'a dɔn i b'i fa ni i ba minɛ cogo min i bɛ furu ka na du min kɔnɔ Jɔnsi Seydou i k'a dɔn cɛ min y'i furu i kan k'a fa n'a ba minɛ komi i yɛrɛ wolofa walima i woloba Jɔnsi Seydou i k'a dɔn o ladamu majɛ bɛ du caman kɔnɔ o de b'an ka npogotinin caman na n'u nana awa sigi bɛ gɛlɛya o fana k'i bɔ a la an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye Jɔnsi Seydou i k'a dɔn musokɔrɔba dɔw bɛ yen n'o ye buramuso ye u sigi fɛ gɛlɛ ye jandɛmɛ ye Jɔnsi Seydou olu fana i k'a dɔn buramuso fitinin olu kɔni b'o de k'u sinamuso ye Jɔnsi Seydou ɲɛ ti d'a kan n'a ye fɛnnin kɛ u b'a kɔrɔfɔ u b'a nani Jɔnsi Seydou i k'a dɔn bi den dɔ dun ka lamɔ ni mi cogo dɔ nani na buramuso k'a ta sari la ngɛnaki kɛnɛ yɔrɔnin kelen ka cɛ ba k'i ta sara la ni cɛ ba ko a ɲɛ ti di kan ni musokɔrɔba m'a sigi a sigiyɔrɔ la o de b'a sɔrɔ dɛ ni ale woloba don n'a ko k'a ɲɛ ti d'a kan a bɛ mun k'a woloba la a woloba t'o fɔ o
Non, laisse-moi finir. Jean-Cis Sedou, a ko nin ko damanda nana ni sigi de gɛlɛyali ye. A ko muso caman bɛ furuso kɔnɔ u kamana gannen don u sɛgɛnnen don ala ni tasuma. O y'a dɔn balimamusow tɛ olu ta kɔni ka juguya bɛɛ ye. Balimamuso min ma furu sɔrɔ walima o gɛnnen don ka bɔ a furu a cɛla la furu salen don o bɛ n'i sigi so kɔnɔ sa ka tasuma kami bilen ta ka t'o ta k'o da i muso da la. Jean-Cis Sedou ka t'i muso k'a sinamuso ye su man di tile man di n'a ko n go Jean-Cis Sedou i k'a dɔn karata n'a gɛrɛla cɛ la k'a fɔ hali ni cɛ bɛ baronin kɛ o b'u tɔɔrɔ Jean-Cis Sedou k'a dɔn du dɔ ka ko balimamuso gwalalen ninnu u tɛ furu ɲɛ kɔrɔkɛ muso walima dɔgɔkɛ muso non o kɔni b'u bolo o tɔɔrɔlen de b'u bolo sa kalo 12 nka muso dɔw bɛ yen furumuso dɔw bɛ yen Jean-Cis Sedou i k'a dɔn olu fana ka ladamu ma dafa i k'a dɔn olu fana t'a fɛ ka maa si den kelen ye u cɛ kɔ u tɛ cɛ balima fɛ u t'u fa fɛ u t'u ba fɛ o musow fana bɛ yen Jean-Cis Sedou nka min kɔni ka ca na Jean-Cis Sedou i k'a dɔn o de ye hakiliw ye ɲɔgɔn cɛ diɲɛ laban yɛrɛ de nana ni nin ko ye Jean-Cis Sedou n bɛna kangari kelen da ye ni dɔgɔninw ko u ɲɛ tɛ da i muso kan fɛɛrɛ kelen min b'a la n b'o f'i ye fɛɛrɛ kelen de b'a la. Fɛɛrɛ fila b'o la wa? Awɔ fɛɛrɛ kelen. Jumɛn? Non, c'est-à-dire il faut être assidu et malin. Jumɛn? Ne y'a fɔ n dɔgɔninw ye. N dɔgɔnin bɛɛ. Ni min ye ɲɔgɔn ye n'i y'a dɔn muso ka ko ka gɛlɛn ma. B'i wele kɛrɛda fɛ. Ne ko i t'i ni ta wa? E ka mun bɛ nin i ka mun bɛ nin nɔfɛ? Nin nɔfɛ. E ni ne de bɛ fa kelen ba kelen. Anw de bɛ bɔ fa kelen. I ni ta a ye i k'a to yen. A viré. Fo in yɛrɛ to yen dɛ. An k'an ka balimaya kɛ kɔfɛ. A ye k'a to yen kana taa ni mɔgɔ bɛɛ na tɛ n wele dɛ an k'an ka balimaya kɛ e ne de bɛ fa kelen ba kelen n'i y'o f'o ye o nisɔn bɛ diya a bɛ mɔɲamaya a b'a fɔ k'a bɛ n ka fa fɛ ni n taara so kɔnɔ n b'a fɔ muso ye ne dɔgɔnin sinale ya maalankolon don ne ko i na kun ye sinali ye wa e na kun ye ne de sinali ye k'a to yen i ka mun bɛ sinali fɛ ne de y'i furu ne de b'i fɛ i bɛ t'i yɛrɛ bila mun kunda kun na a ye k'a to yen i kɛ ne yɛrɛ filɛ a banna i bɛɛ ka tulokɔrɔ duman fɔ a ye Jean-Cis Sedou i k'a dɔn i bɛ bɔ tɔɔrɔ la i bɛ bɔ degun na. C'est la seule solution. Que tu vas tomber. Tu ne peux pas trancher. Tu peux pas trancher. Non. Parce que tu vas jamais comprendre en réalité ce qui se passe. Non. Nin ka hakilina ye min ye e t'o dɔn nin ka hakilina ye min ye et tu seras le seul qui va souffrir de toute ta vie. Wa n'i y'a trancher k'a daja i balimaw la k'i muso to yen i ni kara n'i y'a daja i muso la k'i balimaw to yen i ni kara donc bɛɛ bila mets tout le monde dans son assiette et tu gères comme ça c'est tout mais i b'i to la olu de bɛ tila ka ja f'u bɛ jɛ k'i kɔ kan o bɛ kɛ o bɛ kɛ dɛ parce que quand chacun saura sa place bɛɛ b'a dɔn place de nin ye n kɔrɔkɛ bolo walima n cɛ bolo u bɛ tila ka ja ka bɛn ko la f'u bɛ gɛrɛndɛ kɛ e yɛrɛ kan et voilà et tu es sorti mais il y a des gens n ye muso dɔw ye ni balimakɛ ani ou bien balimamuso ou bien hali buramuso yɛrɛ ni cɛ ko k'a bɛ muso kura ta u bɛ bɛnbɛnbɛn kɛ ka cɛ bali ko dɔ tɛ fara a kan voilà ka kɛ lalumaya ye nin de kɛ ne somɔgɔw la e tɛ ne muso fɛ i tɛ n kɔrɔkɛ fɛ e tɛ ne dɔgɔnin fɛ i tɛ n ba fɛ mais c'est idiot ils n'ont pas le même rôle u tɛ sugu mɔgɔ suguya kelen jɔyɔrɔ kelen d'u la balimamuso tɛ se ka muso place a tɛ se muso yɛrɛ tɛ se ka kɛ balimamuso ye a tɛ se c'est clair bɛɛ bila a ka place la bɛɛ b'i place la et tu gères mais k'a fɔ i bɛ n'i jɔ de non i tɛ se ka nin kɛ i bɛ ne fɛ i tɛ non mais c'est o mun lalumaya ye i bɛ baraji sɔrɔ bi mais je te jure i ye du caman dilan il faut être malin kana pencher ka taa fankelen fɛ bɛɛ bila i place la i k'i yɛrɛ kɛ cɛ ye c'est tout ta femme c'est ta femme c'est tout nin y'a fa n'a ba de to ye ka b'u kaso ka di e ma ala ka kalifa don hali n'a filila a y'a gérer hali n'a filila a nɛgɛ i k'a bila sira ɲuman kan o tɛ kɛ ni kɛlɛ ye o tɛ kɛ ni diyagoya ye tu peux pas mettre ta femme à la porte walima k'i muso juguya parce que elle n'aime pas telle ou telle personne mais dɔw ta tiɲɛni f'u bɛ taa ɲɔgɔn ɲɛɲini o ye mun ye ce n'est pas la peine ala k'an ni sababa bɛn ami Jean-Cis Sedou e ko an tɛ bi ta in bila yan a dafara o bi ta an b'a bila yan san'an k'an kɔ don ɲɔgɔn na foli ni tanuni an n'o ta ka lase arajo Mojaji arajo Mojaji an ka maliden minnu bɛ kɔ kan n'u sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ Paris ani États-Unis ma Bobo Melo Dugure ale nana kunnafoni da an tulo kan k'a fɔ u b'an ka jɛmu lamɛn kosɛbɛ jamana ka d'u ye u b'a kibaruya sɔrɔ an sababu la Banbali Henda Dugure o bɛ Faransi ka fara Jaji Juku Tanja ani Modi Indima Dugure Mustafa Inde Dugure ani Sulemani Sise ninnu bɛ Faransi ani États-Unis an bɛ foli ni tani di u bɛɛ lajɛlen ma Bobo Melo Dugure
ale de nana kibaruya da an tulo kan. An ka foli b'a ye. An ka foli b'a ye. An lamɛnbaa mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ. Dramani Buware ale sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ Kɔnɔbugu ma an kanuba Bado min ye fifala dilan ani fɛn min ye saku ye k'an dɔn a sɛbɛn kan. E ta mana de. Adirama. Ɔhɔ. A ko ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen k'an bɛɛ lajɛlen la ani radio kanubaw bɛɛ. Dramani Buware Kɔnɔbugu. Jean Seydou k'a dɔn an ka foli ani tani bɛ nin douaniers ye. Douaniers minnu bɛ cɛsiri ni wuli ka jɔ la. Jean Seydou k'a dɔn chef d'escale aéroport. I k'a dɔn nin bɔbɔkɛ in min ye Dofini Kɔnɛ. Jean Seydou k'a dɔn Dofini Kɔnɛ n'a ka cɛdenw u bilama. I m'a kɔlɔsi. Mali yɛrɛ bɔbɔ Mianga. N m'a f'i ye n ko maa tilennenw don ni ninnu ye ko ta don o don. Bamananw don. Dɔ kɛra aw ka ko la sa. Bobo ni Miangaw, ils sont comme ça, ils sont réglo. Ils sont droits. Bobo k'i janva, a man jan dɛ. Wallahi. I kana nɛgɛ dɛ. Bobo caman bɛ yen u tɛ komi diɲɛ donni dɛ. Bobo fɔlɔfɔlɔ bobow olu kɔni ka ɲi. Mais caman bɛ yen Bayo n'a ɲɔgɔnnaw. Non olu bɛ se business la dɛ. Les dieux donnés olu ye DDCOM de. DDCOM. Ani Jean Alfred ani Jacques Nounou. Ça c'est DDCOM. Donc olu y'a tubabulama ye. Mais le directeur d'escale de l'aéroport. Non olu ye ani Sanu Nounou. Le ministre là. Olu ye bɔbɔkɔrɔbaw de ye. C'est-à-dire olu tilennen don tak. Awɔ. Jean Seydou k'a dɔn waati dafara. Anw m'an ko kɛ nakɔ kɔlɔni kɔ ye. I k'a dɔn Sadani na. Min kɔni ye an balima bɔbɔw ka jɛmukan u bɛna sigi sen kan. N'olu wulila Ahmed Jakite ni Moriw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. Surafana t'u ma don su in na. I k'a dɔn nɛgɛ ɲɛ 20 sagi bɛ kɛ nin gafe kelen kan. Nɛgɛ ɲɛ 21 farikɔnɔjikɛlaw olu bɛ ye kɛnɛ kan. Jean Seydou k'a dɔn ni maa min ma ɲɛ k'a fɔ i bɛ misi d'a ma walima i bɛ sali musaka di i k'a di joona. Ala kɛra mɔden dɔ tun bɛ ko Jafar ko n'i b'a fɛ ka fɛn o fɛn kɛ a kɛ k'a teliya. Sini ye sali ye foyi ma dilan i bɛn'o to kolokala la fo sini su walima se mun min ɲɛ a kɛ sisan koti dilan o de ka ɲi a kɛ sisan o de ka bi tɛ juma an tɛ taa juma seli Ba Seydou ka misiri la. Ba Seydou taara Magan a taara umra la jamana ko waritigi in bɛɛ de taara dɔw ma Seydou Nandomé du Ba Seydou bɛ Faransi wa an tɛ taa wura 12 fɛ yen a bɛ taara umra la awɔ a kara ɲɛna dun Ibrahima kara ɲɛna Bamaden bon ale yɛrɛ de sɔrɔli gɛlɛyalen don san a tɛ sɔrɔ wa ne m'a dɔn n'a t'an tɛ misiw kɛrɛfɛ fɔlɔ. Bon on va prier chez Ibrahima Diawara Stone ale bɛ usine ko la a ye man di ale bɛ zɛrɛ de feere sisan ani melɔ zɛrɛ dumanba ani melɔ ne ko n ko marakakɛ a kɛko yara sa dɛ cɛ kelen min a ka kɛko n'o bɛ se k'an bɔ bolo la sisan jɔnni o ye ne yɛrɛ denkɛ ye jɔnni Mamadu Yara Yara Kufadu walima Lɔbɔ Daramera denkɛ jɔnni n den Bama awɔ c'est mon fiston nɛgɛw kɛrɛfɛ i k'a dɔn ayiwa min ye Gibson contrôle i k'a dɔn ayiwa ka fara journaliste Seydou Daba Tunkara Jean Seydou bi ta an b'a bila an bɛ sanfɛ foli kɛ lamɛnbaa bɛɛ ye san wɛrɛ ɲankuma ya Rabi Ala k'o jira an n'u la an bɛ dugawu k'u ye o fana ka dugawu k'an ye sabu ntɛnɛndon b'a sɔrɔ seli kɔni kɛra o b'a sɔrɔ seli kɛra a kɛra sibiri o a kɛra kari ye ntɛnɛndon kɔni b'a sɔrɔ seli kɛra o tuma an bɛ kɔn k'an ka samɛ kɛ inshallah an bɛ dugawu kɛ jamanaden bɛɛ lajɛlen ye ka dugawu ɲini u fɛ u ka dugawu kɛ an yɛrɛ ye mashallah ka dugawu kɛ jamana ye u ka dugawu kɛ radio so in ye an ye fili minnu kɛ ani an ye kuma gɛlɛn minnu fɔ an bɛ hakɛto ɲini u fɛ fɛn min ye bunahadamadenya baara a tɛ dafa